Aw ni yakuma. Bi an bɛna dumuni dɔ de tobi. Maa minnu bɛ Ɛsipaɲi yan fan fɛ ka taa, olu kan k'a dɔn. Ɛsipaɲɔlu b'a fɔ ko trufa. Maa minnu bɛ arabu jamana na ka taa, olu b'a fɔ fagaha. Ne nimanaw, a bɛ se ka kɛ a bɛ sɔrɔ an ka Mali kɔrɔnfɛla la, a bɛ se ka kɛ hali a bɛ sɔrɔ an ka Mali yɛrɛ kɔnɔna na, mais an t'a dɔn k'a bɛ dun. A bɛ tan cogoya in de la. Arabu b'a fɔ a ma fagaha, Ɛsipaɲɔlu b'a fɔ trufa, ɔn anglais maaw olu b'a fɔ ko truffle. Ni ma s'a fɔ ko la, n ka fɛn dɛ. Ayiwa, an bɛna a tobili dabɔ. An ka maaw bɛ sɔrɔ o fan fɛ yɔrɔ ninnu na, a bɛ se ka kɛ olu tulo bɛ ne na nin waati in na. Aw bisimila. Diɲɛ donna ɲɔgɔn na sa koyi, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka dumuni sɔrɔ k'a dun sa koyi. An bɛ ji dɔɔni kɛ da kɔnɔna na. An bɛna a balabalali de dabɔ. I b'a sanango fɔlɔ, a bɛ bɔ bɔgɔ de la. O la i b'a sanango de fɔlɔ, ka tila tuguni ka n'a balabala dɔɔni. An b'a to yen a ka balabala miniti 30 bɔɲɔgɔnko. An bɛ kɔgɔ dɔɔni fara a kan a balabalatɔ la. An bɛ sɔrɔ k'a datugu a ka balabala miniti 30 bɔɲɔgɔnko. Miniti 30 bɔɲɔgɔnko selen filɛ nin ye, an b'a ta k'a fara wuli ka bɔ a la. Ne bɛ k'a farafinya tobi de dɛ. Maa dɔw bɛ yen nɔ, olu tɛ fara in wuli ka bɔ a la yɛrɛ, olu b'a dun n'a fara ye, nka ne bɛ ka n ta farafinya tobi. A bɛɛ tigɛtigɛlen ɲuman, an b'ale bila kɛrɛfɛla la, ka sɔrɔ ka na sogo kɛ da la. An bɛ sogo to yen nɔ a ka yira a yɛrɛ ma dɔɔni. O kɔfɛ, an bɛ tulu dɔɔni k'a la. N'a yiranna wagati min na, an bɛ jaba k'a la, ka kɔgɔ k'a la, ka tomati fana k'a la. An ka kan na, n'an b'a fɔ o ma ko danni. An b'an ka marinadi binkɛnɛ fana fara a kan, ka sɔrɔ k'a ni ninnu yiran sa f'an ka jaba ninnu kolo ka faga. An ka jaba ni danni kɔni, n'o kolo fagara wagati min na, an bɛ sɔrɔ ka na a ji donko ɲɛɲini. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, yanni an k'an ka da ji don, an b'an ka trufa k'a la, ou bien trufle, ou bien faga. Ne ni manɔw kulobilenkan kulobilenkan, a bɛ se ka kɛ nin fɛn in b'an fɛ yen, nka anw t'a dun. An bɛ ji litiri 1 bɔɲɔgɔnko k'a la. O kɔfɛ, an bɛ sɔrɔ ka na poivre mugu k'a la. N'a sɔrɔ nafɛn mugu wɛrɛw b'i bolo, i bɛ se k'olu fara a kan dɛ, nka ne ye n ta kɛ simplement. O baara ɲɛnabɔlen an fɛ, an b'a kɔgɔko jateminɛ. N'a sɔrɔla furundoni b'an bolo, an bɛ furundobani kelen fila la, walasa o kasa n'i ka kolokolo a la. An b'a datugu f'a ji ka jigin kosɛbɛ. N'a ji jiginna waati min na kɔni, o kɔrɔ ko k'a sera dɛ. An b'a to yen a ka wusu dɔɔni dɔrɔn, ka sin k'a bɔ ten nɔ. Duden bɛɛ bɛ se ka nin sɔrɔ. Ne ni maana ka ca dɛ, a fɔ an na se ka jɛ nin na. Ne ni maana, a ka di kojugu. E mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ k'i ma deli k'ale dun, kariya i k'a san, a ka di trop. Ale ni fɛn bɛɛ de bɛ se ka dun: buru, kini, makɔrɔni.